Mifa production flavor ni ondu jabara ni flavor ambe aw fo ka aw wale juman don amara yira la ka fo ko ni ansigili an ga la kuna foni dili keneka kuna foni mbe di aw ma kari o kari ka dogo kun kuna foni belajeli ku fara nyonga nenga nu bayele ma tudunga cheina ko di aw ma ore kama mbu ufana sanga anaka wati nkelemba be don e kana sika fiu ikelemba be chien bululgon dingli ali sika beleta furuwa bara ori ne kote wogum konna la bi neni mbaraga nyogon bi anoy Salimata Kamara sali sawa ça va kan membi kan fuiti funim na kam foi wigan jara melatan itora suway boradi ntorasu muna o te korolen kwedi ete boa samedi ni du ajutu to awna de ko mo fana on be baraku fana no on te kilo ok problem tala yawo kan membi kan fuiti ibaka dondoro alhamdulillah iredu ça va Dieu merci amalata no ala ko kenyete amina ami si ante du kuna funu ngono ko sebe kuna funi munumbe ngake korolen ko ka be detail di wo be ngata feri ta fe dro ka kelengele fo gashiti la ta fe ay basite okmana anga kuna funi ku folo ambu damni ko liberté provisoire ko dira anga jamana dine ministre korodoma ni abe foma ko Umar Asjalu kuna funi jume mi buluka sali ina fo ibora ka fo chuka mina nin ko ni liberté provisoire na fro ko liberté provisoire obe famu e bita so folo imabla nga itise ka bo jamana kono ni fanga mago kiri mago sera ima domina ina wele kana akoro de weya koro do de akana kinya ko bani do mabane aya pasite hukum konna la anga ministry kasro ministry kun kadne koy akadnero chono ash parce que akule ku ministry mi ni oyi dine ministry akuma dine bo dine la abe akabarake anyema nga oshita abali ningonna uti kalo kleta ani wolonvla abuya alabla katakasu ya sa akata so sani fanga mako kase ama nga ablale kata so o ma dabo ko were kama ka sabu ke afarimande ala kle flani na donc afari de jolim bate wore hukum konna la ablale flani ni ngata so ka sabu ke ale yere kun verificateur général mako ka segali de kun bora anoka segali mu ya ira ka fo ko taninga segum beke hiji ko la sali ko musaka do ku nyamatunu na ola musaka inda gushi yere kabuntoni ore la akoni wele blalin flene ama ninga amine nga kalu chama ayoke lise balade lise ban to luta ore kalu chama intemele ko visa ko nana umiri afene fari manala ninga ablaka tarasu nyani wele kase ama ibuya bala alaka no yake aye ya rabbi sisa na mbore ambeta anga jamana premier ministre ka kuna funna ko aka docteur ko ye lafia da ko wajibiya aka kuna funju me mi buluka ina fi bora ga fo chuwa na sali doko kun temale na anya ye ka fo ko anga premier ministre ne docteur Shukal Kokala Maiga docteur Shukal Kokala Maiga ko ni fare bande Allah hali na manye rezo sanfe mo chama ku ye chama fo ko AVC chama ya tafote awo nga uko ni bora shogali reka kumala sela o bora ninga o galontigiya nga ango ni me munja temne nina o de ka foku akoni blalindu ripo forcer la wi wajibi ina ire lafia ko sebe donc ambe wakati mna ko sisa anga premier ministre wa teba bata famere fere be an yere ka ya sigida laptan so dollar normalement aka docteur kon yodo fo ko a bekanga ayre lafia yodo kum konna la abe o lafia de buluka ambe do ke ya rabia ma alaka no ada ubay amina mi si sisa ametaka sabanana kula je bado kera Moscow jamanana anga colonel Sadio Kamara ni oyenere somo de otesa ko kume ya keneka ni mo gonyene somo ko chaade odo de sigatola ka sira ka dan adasa ko bela jinefo ko sobeke an Kamara la ko ka barawi mbori fiena chinya kuma sirante kene ayi binte kene ayi
o de hukumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ an ka ministre de la défense n'o ye colonel Sadio Kamara ye Sadio Kamara kɔni bɔra nanzaraw yɛrɛ sigilen cɛla ka a ka les cas de vérité nin ko in diyara ne ko ne ma sunɔgɔ ala ni nisɔndiyara ne de ye n ta kɛ video in sɛbɛkɔrɔ lajɛli ye ka n ta kɛ kibaruya in sɛbɛkɔrɔ lamɛnli ye k'a sababu kɛ a ye fɛn fɔ fɛn min ni o ye an maliyɛnw bɛɛ lajɛlen hamina ye a ye fɛn yira k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ yen ni aw kɛlen don ka an tɔɔrɔ wa anw yɛrɛ kelen tɛ sali a n'a kɛlen don ka farafinna jamana bɛ tɔɔrɔ a ko nka ale ka nin kuma na kuma a ye ne hakili kɔni a ma ɲɛ u ye wagati di a ma a bɛ se ka kuma cogoya min na a ma a tɔ to a ye a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko Mali kɔni kɛra jamana ye Mali tɛna kɛ ten bilen k'an kɛ dɛgɛ susu kolonkalan ye an kɔni an dabara jɛlen don ka fɛn tɛ an kɔnɔ ka tila k'a jira k'a fɔ ko wa an tɛna an kuma siɲɛ mɔgɔ si ye bilen k'a fɔ ko mɔgɔ e de y'an coloniser ka anw ka dugu kɛ batɛmɛsira ye k'o kɔni banna wa dɛmɛɲɔgɔnya fɛnɛ ko an yamaruyalen don k'o ɲini ni dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko an ka farafinna yɛrɛ ta k'a lajɛ farafinna kɔni kɛn bɛ sira de ye nanzaraw bolo kɛlɛ yɛrɛ sira ni kɛlɛ ma kɛ u tɛ nafa sɔrɔ a la fiyewu o ko an ka dan Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan an ka Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a fɔ ko barikani tun bɛ anw fɛ yan sali barikani yɛrɛ kelen tɛ force caman ba tun b'an fɛ yan CEDEAO tun b'an fɛ yan ka MINUSMA fara a kan san 9 taama mɛnɛ si ma bɔ u bɛ yan fɛn kelen min kama don o don dɔw de bɛ fara o kan ɲɔgɔn fɛn tɛ bɔ o la ko olu o de hukumu kɔnɔna la olu kɔni wulila k'u jɔ ni ka u bolo maana bɔ Russie jamana fɛ ka baaraɲɔgɔnya ɲini u ni olu fɛ wa a baaraɲɔgɔnya ye gagnant de k'a kɛ i n'a fɔ k'a fɔ ko wɛrɛ don ko wɛrɛ tɛ wa olu dama yɛrɛ tɛ ale sini ni olu an fasoba Mali mɔgɔ jɔra mɔgɔ min na ni an b'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ se k'an ka baara kɛ an kuma siɲɛ ni o ye an bɛ o wele wa ni i nana karisa n'an dɛmɛ n kungo la ni i dɛsɛra karisa ni yafar'i ma o tɛ kɛ baasi y'a ko la a ko nka o kuma in de kɛlen don baasi ye ka wa ko Faransi mun ye an yɛrɛ mara jamana ye ni CEDEAO bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sali sanga a n'a ka waati ka banbaci kow ta ka ɲangili walew ta an bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka dafiri Mali dala wajibi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sali kɔsani na embargo tun bɛ an fɛ yan o embargo ninnu Mali kɔni sera k'i kɔgɔ da a kɔgɔ la wa embargo in ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ a bɔra farafin jamanaw yɛrɛ de kan ka sigi Mali kan k'a sɔrɔ ko o ye fɛn ye fɛn min ni an bɛɛ lajɛlen ka tɔɲɔ bɛ a la anw bɛ dɔ sɔrɔ a la olu yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la a ko nka nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔrɔdɔnba a m'a dogo dɛ a ko ye Emmanuel Macron ni a ka mɔgɔw ye nka ko ni Ala sɔnna a ma olu kɔni tɛna na u yɛrɛ to Emmanuel Macron bolo an bɛɛ lajɛlen de ye génération kelen ye hali ni i ye présidentya bɔ a la sisan ka ani an ka Asimu bila ɲɔgɔn na a b'a bi fo k'a kɔ kari o de hukumu kɔnɔna la ko olu kɔni an fasoba Mali an tɛ complexe humidité tɛ an na k'a fɔ ko ni i ko k'i bɛ an ka jamana kɛ i sago ye an ka tiɲɛ f'i ɲɛna o de hukumu kɔnɔna la a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo wa ka tila k'a yira u la k'a fɔ ko ni an farafinna jamana n'an ma wuli ka an jɔ ka an yɛrɛ firifiri dɔɔnin ko halisa an bɛ to ninnu bolo u k'an kɛ kɔlɔ ye ka an sɛbɛkɔrɔ foroki. Ko dabilala sisan. Mali tɛ ka kɛ exemple ye wa. E ka lajɛ hali barikani mɔgɔw bɔra an fɛ yan k'u kun ɲɛsin Niger ma Nigerikaw ko k'u tɛ don nka olu ka jamana wulila k'a fɔ ko ni mɔgɔ fɛn fɛn wulila ka tagama k'a fɔ ko Faransi tɛ don k'i na bɔ a kalama n ko ninnu bɛ ban cogo di. A ka gɛlɛn o tɛmɛnen kɔfɛ an ka kunnafoni na an bɛ taga Mali bagiko la o jaabi o bɔra nin kalo in tile 18 sali bagi kɔni a bɔra a ma ja a ma ja dɛ nka i n'a fɔ n b'o fɔ n ka kunnafoniw na cogoya min na k'a fɔ ko ɲina bagi tiɲɛ yɛrɛ la a bagi kɛra bonya ani karama kɔnɔna la k'a sabu kɛ an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ kun ye u ka calendrier minnu di k'a fɔ ko DEF bagi o BT o concours fɛn fɛn bɛ ka kɛ u y'a bɛɛ calendrier di a bɛ kɛ nin don wa a jaabiw bɛ bɔ nin don a jaabiw bɛ bɔ nin heure an kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko DEF ni bagi kɔni o ta kɛra o cogo la a fɔra wagati min na a bɔra o wagati hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲina kɔni a taux de réussite kɔni ye 20,38%.
o de y'a sɔrɔ ka san tɛmɛlen na o taux kɛra 39,23% ye sali ɲinan kɔni bagi jɔnko a la a kɛra sa nka a ma ja dɛ donc an kɔni bɛ minnu ye ala ye minnu garijɛgɛ a la an bɛ a fɔ ko félicitation k'u cɛsiri k'a fɔ ko a ko i ma ban fɔlɔ kalan ma ban tɔ bɛ kɔfɛ an minnu ma a sɔrɔ an fana bɛ an cɛsiri ni ala sɔnna a ma yaasa san wɛrɛ an bɛ se ka a tɛmɛ cogoya min na ka sababu kɛ kalanko ye sisanama a bolo don négociation na dɛ sali n'i bɛ kalan kɛ dɛ o kɔni o ko in bɔra a la sisan hali n'a ma bɔ a la pepewu caman kɔni bɔra a la dɛ wa n dalen b'a la tagalen ɲɛfɛ a bɛna dabila n'ala ka jɛ o tɛ baasi ye sisan o tɛmɛnen kɔfɛ ko Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirilen san 2 tɛmɛnen kɔfɛ k'an ka Mali acteur politique mɔgɔw k'u diffusera transition koɲa la sali i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na san 2 tɛmɛlen kɔfɛ ni kɔni ye studio tamani mɔgɔw ka bolo nɔ ye san 2 tɛmɛlen kɔfɛ ni Buwa y'a bila hali n'a ma ɲɛ Buwa kun ko ka taa bila nka Buwa y'a bila Buwa y'a fili ka bɔ a bolo yɛrɛ de koyi an ka finitigilakaw ye fanga tali kɔni kɔfɛ an ka politique maaw u tilala fila ye sigiyɔrɔma fila ye k'a sababu kɛ politique maaw kɔni kun hakilina ye fanga ka di olu ma teliya la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ an kun bɛ wuli ka jɔba in bɛɛ lajɛlen na an kunnafoni didaw yɛrɛ delila ka u ɲininka ko ni Buwa y'a bila sisan jɔ bɛna ta olu ko Buwa kɔni k'a bila dɔrɔn hali ni mɔgɔ tɛna na a ta Buwa k'a bila ni jamana tɛna na to a yɛrɛ ma ten fe o de hukumu kɔnɔna la an ka finitigilakaw kɔni olu farala an kan ni ka Buwa ka fanga dafiri Buwa ka fanga dafirilen kɔ a san 2 o tɛmɛna uti kalo in yɛrɛ tile 18 finitigilakaw de bɛ an fɛ an kɔni kunna finitigilakaw ninnu bɛ an kunna parti politique mɔgɔ dɔw a ka di olu ye ka sababu kɛ u bɛ ka baara mun kɛ o baara bɛ k'olu nimisi wasa nka dɔw bɛ yen olu a man di olu ye fo a ma ɲɛ hali n'i bɔra kalama tile 2 na an ye M5 kura wɛrɛ sigi ne yɛrɛ donn'o la Mali ko tɛ di e y'o fɔ ne fiɲɛ bɛ ka funi e ka ko e bɛ to cɛ akuru mɔgɔyanin b'e la dɛ an ka kɛ tan an dun ta tɛ jamana ko ye an ta ye an yɛrɛ pɔsɔkɔnɔna ko ye an ta tɛ mɔgɔ ko ye an ta ye an yɛrɛ ko ye an ta tɛ jamana ko ye dɛ n'i bɛ taa don a la dɛ sisan fiɲɛ mana girin ka taa fan fɛ i yɛrɛ k'i girin ka taa ye u ko nka politique mɔgɔ dɔw ye a ta k'a lajɛ ni misali la o ye Union pour la sauvegarde de la République ISR olu kɔni ka ɲɛmaa kɔni ko maa jumɛn bɛ se k'a fɔ ko an ka finitigilakaw tɛ ka baara kɛ Nuntogo kɔni ko n'i ye an ka finitigilakaw ka baara ta k'a lajɛ sali i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ ni ala ka kan fo n'i y'i ban n'o tɛ u bɛ ka dɔ kɛ ko n'i y'a mɛn fɛn o fɛn bɛna jamana kɔnɔ o b'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw basigilen de don n'i y'a mɛn hali kalata yɛrɛ bɛ kɛ o b'a sɔrɔ jamana kɔnɔna basigilen don n'i y'a mɛn k'a fɔ dun ka fa bɛ sabati o b'a sɔrɔ jamana basigilen don ko o kɔni de hukumu kɔnɔna la an ka finitigi ninnu ko n'i ko ale yɛrɛ ka u noter sur 20 ale bɛ 14 de di u ma k'a jira k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ se ka ɲɛ mɔgɔ bolo a kɛra cogo o cogo nka n'a a fanba ɲɛna i bolo o de kɔni ye ala tanu ye donc ko ale kɔni bɛ a fɛ de an parti politique an bɛɛ lajɛlen maliden ɲɛnɛma bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ se ka nin ko in transition mɔgɔw dɛmɛ cogoya min na jamana in bɛ bolo min kan n'a a bɛ se ka bɔ o kan studio tamani mɔgɔw ka sɛbɛn n'o hali bi ala ka basigi sabati jamana in na yarabi sisan an bɛ taga force barikani mɔgɔw ka kunnafoni na an ka jamana gouvernement ye olu ka tagali k'a ta bala sali i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na faransi kɔni ka mɔgɔ labanw tun bɛ an fɛ yan force barikani tun bɛ Gawo hali n'a ma ɲɛ kalo caman tɛmɛlen kɔ an kɔni kun ye labilali sɛbɛn di u ma nka ne bɛ deli k'o fɔ e ye kuma caman n ka kuma la an ko tiɲɛ ye kɛlɛ in nka n'a ma to n ta la n faso kan kun ci i ko wɛrɛ ɲininama don fo kuma dɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka ko n'a tɛmɛna nin kan ne kun tɛna na nationalité française di an bɛɛ lajɛlen ma k'a sababu kɛ faransi yɛrɛ timina ka di Mali ko in na cogoya min na anw yɛrɛ n'i y'olu yɛrɛ ɲininka anw yɛrɛ timina man di o la k'a sababu kɛ fɛn min ka kan anw ma olu de b'o fɔ fɛn min ka kan anw ye olu de b'o fɔ anw yɛrɛ mana fɔ k'a kɛ cogo cogo u b'a fɔ ko u nin tɛ o la o ko de kɔni hukumu kɔnɔna la an kun bɛ taama yɛrɛ la Gawo an Gawo denmisɛnninw sɛbɛkɔrɔ taama na ni ka a fɔ ko barikani mɔgɔw u
k'u ka kasa n'u ka koso n'u ka kasa koso a bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an fɛ yen sali o kɔni kɛlen a bɛɛ lajɛlen u y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an fɛ yen nka an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ko u hakili bɛ nin ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ n'a ma ye k'a fɔ ko an ye olu kɔni labila a ka kan anw yɛrɛ ka segin o tɛ ka lakana sabati kosɛbɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la u kɔni ko a tɛna bila dagirinda la jamana yɛrɛ finitigila ko hali n'a ma ye k'a fɔ k'u bɛ yen nka a tɔ bɛna caya kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa basigi min ni an bɛ o nɔfɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na i bonya b'a la. O diyara n ye sisan an bɛ taga Faransi jamana kan ko tasuma kasaraba dɔ kɛra yen yɔrɔ la ni o kɛra Faransi dugu dɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko Bordeaux ko mɔgɔw 37 k'olu évacuera. Sali i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na tasuma kɔni balilen don ka wuli Faransi i n'a fɔ ko diɲɛ olu ka diɲɛ bɛ ka wuli n'o tɛ anw ta ma se fɔlɔ. Ala ka n'o san ta ma. Diɲɛ wa a bɛ wuli koyi. Ala ka n'an jɛjɛ. Ala ka n'a k'an ɲɛna de n'o tɛ a bɛ wuli dɛ. K'a sɔrɔ a sigira kɔni a bɛ wuli dɛ. O hukumu kɔnɔna la Sali nin kɔni ye tasuma belebele ye tasuma min ni a kɛra Faransi dugu dɔ la n'o b'a fɔ o ma Ladira yɛrɛ ale foro in kɔnɔna la hectare 13 Sali tasuma kɔni y'o de kɛ haba nin kɔni tasuma belebele mɔgɔ tɛ taa fan yɛrɛ dɔn a la donc mɔgɔ minnu sigilen don yaasa kasara kana u sɔrɔ u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ni ka olu cɛ janya tasuma in na an bɛ wagati min na ko bi hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔɔnin bɛ ka bɔ tasuma in na nka k'a fɔ ko tasuma in fagara pepewu yɛrɛ a ma kɛ fɔlɔ dɛ papier 2000 Sali olu kɔni bɛ baara la nin ko in na cogo bɛɛ la nka fasirikɛla ko an bɛ don min na ko bi sisan nin wagati in yɛrɛ la an bɛ se ka tare fɔ tasuma in kɔni a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔyalen don kosɛbɛ a ko Sali a bɛ ne ta tasuma ko in n'i y'a jateminɛ i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ i ɲɛna cogoya min na cɛ dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o ye san 39 ye o kɔni o minɛlen don u fɛ dɛ k'a sabu kɛ mɔgɔ tɛ a cogo dɔn polisiw fana bɛ ka mɔgɔw minɛ yaasa a ka se ka dɔn cogoya min na k'a fɔ nin tasumaba in kun jumɛn nana ni a ye a sɔrɔla mun fɛ u kɔni bɛ u ka taa ni ka segin na ni ka u ko jate minɛ i bonya b'a la. Sisan an ka kunnafoni laban ni o ye jamana baarakɛlaw ka tɔnjɛkulu n'an b'a fɔ o ma ko INTM k'olu y'an ka jamana forobaca minisiri ka o kalan syndicat baaraw tagabolo la kibaru jumɛn b'i bolo o kan. Sali an bɛna segin ka na an fɛ fasoba Mali kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ ko an ka syndicat ka ɲɛma ani ale kɔni kun wagati dɔ la kun ye baara bila sɛbɛnw dɔw yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye sariya dɔw ta sariya min ni a tɛ bɛn olu ma hali fiyewu o kɔni de hukumu kɔnɔna la an ka minisirimuso Awa Poli ale kɔni de y'a yira u la k'a fɔ ko syndicat wa k'ale t'o dɔn yɛrɛ ale kɔni k'a fɔ ko syndicat de bɛna ale babali wa an k'ale tɛ babali wa ale tɛna na bɔ a kumakan kan o de kɛlen nin kɔni kuma kɛra kuma ye kuma min ni a ma bɛn an ka syndicat mɔgɔw ma hali fiyewu o de hukumu kɔnɔna la u kɔni ye sɛbɛn de kɛ sa sɛbɛn min ni u bɛna a yira an ka minisiri la syndicat yɛrɛ a kɔrɔ ye jumɛn n'i y'a mɛn ko syndicat a kɔrɔ ye jumɛn ko k'a sabu kɛ n'i y'a ye baara yɛrɛ ɲɛmaayaso b'a fɔ k'a fɔ ko ale mago tɛ syndicat la ko y'a ye a tɛ syndicat de nafa dɔn ko o de hukumu kɔnɔna la olu kɔni bɛna nin ko in da a kulo kan ni ka syndicat nafa yɛrɛ fɔ a ɲɛna kosɛbɛ u ko syndicat yɛrɛ nafa ye jumɛn o de ye baarakɛlaw ka hakɛ bɛ se ka tɔbɔtɔ cogoya min na dangari kana kɛ baarakɛlaw la cogoya min na o de ye syndicat bɛ sigi o de kama baarakɛlaw ka kan ka taa sira minnu fɛ ani u ka hakɛ minnu bɛ yen ni jamana ka kan ni o ye ni ne hakɛ ninnu syndicat bɛ sigi o dɔrɔn de kama
yaasa o ko bɛ se ka ta bolola cogoya min na nka ko ni a ma ɲɛ olu kɔni ye u ka nin baarabila sɛbɛn in fɔ k'a sabu kɛ olu yɛrɛ tun ye baarabila in bolo kan pewu k'u tɛna baarabila foyi kɛ bilen k'a sabu kɛ jamana bɛ wagati min na an bɛɛ lajɛlen kan ka an bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka jamana dɛmɛ a ka baara la nka ko ni o kuma de fɔli kɔfɛ ni nin kɛra nin minisiri yɛrɛ ka ɲɛmaa ye ni yɛrɛ bɔra kalama hali dugawu de tɛmɛlen u kun ye u kun b'a fɛ ka ko dɔw boloda yaasa ko minisiri in ka a jɔyɔrɔ bila k'a sabu kɛ a kow ka can nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ filamuso ko o tɛ ale bɔ a cogo la koyi ko k'a sabu kɛ ko mɔgɔ si ka ɲɛ kɛlɛ bɔ tɛna na ale bɔ a ka kumakan kan o kuma ko jamana ye hakilina mun ta jamana bɛ tɛmɛ ni o hakilina de ye sali nin kɔni ye ko ye komi ni a ma ja sendika mɔgɔw ye hali fitini ko u kɔni na minisiri in sɛbɛkɔrɔ kalan yaasa a ka se ka dɔ sendika yɛrɛ fɛn min ye siya ka dunya ni ale ka bolo nɔ ye. Minisiri bɛ taga kalan min a ka yɔrɔ jumɛn la sisan o bɛ taa kalan ka kunna cogoya jumɛn? Nin t'a kalannen de ye n'a ye nin kunnafoni ninnu lamɛn a tɛna n'a dɔn k'a fɔ ko sendikaw ko a tɛ sendikaya cogo dɔn ko nka a bɛ se ka kɛ hali don n'a nataw la ale de bɛ se ka don o sendika kelen in na o. Mɔgɔ tɛ ko cogoya dɔn nka an b'a ɲini Ala ka jisuma k'a fura ye. Yarabi. A banna ni kunnafoni de tun bɛ ne bolo ka i ɲininka olu la. O bɛ an ka bi kunnafoniw kun cɛ Sali an bɛ foli ani tanuni an b'o di bɛɛ lajɛlen ma anw ma kun sigilen don ka anw lamɛn ka anw lajɛ nin wagati in na an ka dibila baarakɛlaw an bɛ foli di u ma an ka caméra la Kansutu Jarama ale kun b'o la régie o ye Isu Petit Muktar Ba Tarawele ale kun b'o la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko fɛn bɛ mɔgɔ la i ta tɛ fɛn min ye. Kosɛbɛ. Ni Ala ma baasi foyi kɛ an na an ni olu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen di u ma ka tila ka Imu. I ma ne fo i ye bɛɛ fo mais i ma foli lase ne ma. Mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman na i ni ce. Nse i yɛrɛ ni ce. I Kamara. Nse. Ni baasi ma kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan karido o tɛ ne ye fo e dun fana ma foli lase. Ne fɔra o k'i ou bien ne m'i fo de i fana ni ce. Nba i fana ni ce o ye a negebɔli ye dɛ. A k'an bɛn. A k'an bɛn.